An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya b'an bolo k'a lase ma o de ye ko jajugu dɔ kɔni kɛn bɛ k'i ɲɛsin an ka kɔrɔnfɛnduguw ma. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko o jajugu kɔni juguyalen bɛ kosɛbɛ ayiwa Menaka region na. Kunnafoni minnu sera an ma nin ko in na olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ Menaka region na ko an bɛ waati min na ni o ye samiya waati ye kɔni ko o ma foyi bɔ ayiwa jiko gɛlɛya min kɔni bɛ nin yɔrɔ in na ko o kɔni kɛra sababu ye an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni bagan fɛn o fɛn bɛ yen kɔni ko kɔni ni minnu ma sa olu kɔni bɛ ka fasa kosɛbɛ. Ayiwa min yɛrɛ ye bagan maralaw ye olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni ko ci foyi olu tɛ a dɔn u b'a kɛ cogo o cogo. Olu yɛrɛ caman kɔni bɛ yen olu tɛ fɛ ka to Menaka tuguni a caman kɔni bɛ ka sira de minɛ ka bɔ Menaka ka taa Niger. Ayiwa ninnu ka nin bɔli u ka dugu la kɔni gansan tɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni bagan ninnu kɔni ni u tora u ka yɔrɔw la kɔni ko u bɛɛ bɛ sa k'a d'a kan kɔni ko jiko gɛlɛya kɔni o bɛ yen ko n'i yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ baganw kɔni ko u sɔngɔ kɔni bɛ ka jigin cogo min na a bɛ ka jigin ten ko n'i y'a ta k'a lajɛ bagan min bɛ feere ayiwa 20,000 ko sisan kɔni ko ari 15,000 kɔni mɔgɔw tɛ sɔn k'o don o la ko k'a d'a kan kɔni ko u bɛɛ fasalen don. Wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko arabadenw ayiwa an ka finitigiw ni maajugu dɔw kɔni karila ɲɔgɔn na ayiwa Gawo mara la. Ayiwa kunnafoni minnu sera an ma nin ko in na olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko an ka finitigiw tun bɛ u ka lakana tagama de la olu t'o de la u ka taa bɛn ayiwa maajugu dɔw kan ni olu kɔni ma lakodɔn fɔlɔ. Kisɛw kɔni wulila ninnu ɲɔgɔn cɛ a jirala k'a fɔ kɔni ko a labanna an ka finitigi 2 kɔni min tora a la min yɛrɛ ye 3 ye olu joginna ko 3 ninnu kɔni taara ayiwa Gawo dɔgɔtɔrɔsoba la an bɛ yɔrɔ min na sisan. An balimaw ni kunnafoni min tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani ce aw ka tulo majɔ la.